contribuer jamana yɛrɛ fɛnɛ jɔli la à travers la musique a kunba o de bon ka tako fɔlɔ la ka na bila ni tako wɔɔrɔnan in na fɛn caman kɛra et puis surtout que festival ye festival min an b'a fɔ festival ma ko un festival itinérant c'est-à-dire a tɛ sigiyɔrɔ kelen k'a fɔ nin de ye festival kɛyɔrɔ ye san o san k'a bɛ kɛ ayi o tɛ an ka laɲini ye ka se maliyɛn bɛɛ ma ka se Bamako surtout yɔrɔ caman bɛ yen quartier caman bɛ yen nɔ u tɛ se ka na concert lajɛ palais de la culture ni palais des sports ni cinquantenaire ninnu na donc ka se ka taa o yɔrɔ ninnu na c'est-à-dire ka opportunité di o jeunesse ma olu ka se ka Mali rappeur baw ye scène kan k'a sɔrɔ u ma wari bɔ donc festival in ka laɲini o de donc k'a ta édition fɔlɔ la ka na se sisan ma koba caman kɛra a kɔnɔ wa san o san an b'a ɲini ka dɔ de fara baara kan ka baara tɔ sankɔrɔ ta ka taa fɛ parce que activité caman bɛ yen nɔ olu donna festival kɔnɔna na k'a ta édition tɛmɛnen na n'o ye 5e édition ka na se nin édition ma n'o ye journée de salubrité ye c'est-à-dire festival kɛnɛ bɛ taa sigi quartier minnu na o quartier kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ an n'olu bɛ jɛ ka yɔrɔ furanw kɛ ka yɔrɔw nettoyer ka ɲamaw cɛ ani ka ballontanw kɛ journée de communion ka se ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o activité olu bɛ fara déjà an activité kɔrɔlenw kan n'o ye formation ye n'o ye concours de rap ye concours 16 mesures pour convaincre ani concert ye donc san o san an ka laɲini ye ka se ka festival fanga bonya ka se ka ko kuraw fara kan pour que baara ka ɲa ka taa fɛ halisa bon concours in lancelen déjà en une semaine de communication dɔgɔkun kelen communication yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na mɔgɔ min inscrit a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ an tɛna mɔgɔ 1000 ta parce que a dabɔkun ye formation de ka se ka kalan min bɛ kɛ formation kɔnɔ a kalan faamuyali ka se ka k'a la et puis an ka se ka dɔn jɔn ye jɔn ye puis mɔgɔ ka se ka concentrer baara kan donc ni jama cayara kojugu la dɔrɔn mɔgɔ organiseli bɛ gɛlɛya formation kɔnɔna na salle kɔnɔna de don donc maintenant an bɛna maa damadɔ de ta a tɛ tɛmɛ maa 50 ka se maa 60 ɲɔgɔnna ma an b'o ta pour que ka se ka kalansen don olu kɔrɔ hali ni minnu ma sélectionné olu dɔw k'a dɔn k'a fɔ ko festipop y'u ta ye parce que festipop a dabɔra Mali rappeur bɛɛ lajɛlen kama et puis a fɛn bɛɛ fu de tɔgɔ sɛbɛn wariko t'a la pour que i ka sélectionné i tɛ nin wari i ka nin wari bɔ o t'a la condition foyi tɛ posé donc fɔ dɔrɔn k'i ka vidéo kɛ k'a ci ka freestyle kɛ ka 16 mesures ka rap sariyaw respecté dɔrɔn et puis tu peux avoir la chance d'être sélectionné festival in bɛ daminɛ ni mars kalo in tile 4 k'a ban a tile 10 tile 4 tile 5 tile 6 an bɛ palais de la culture la yan o cérémonie d'ouverture en même temps formation n'o ye kalanso ye o bɛ daminɛ donc le 7 an bɛ journée de salubrité kɛ n'o ye yɔrɔ furanba ye an ye mun labɛn ani jalakɔrɔji jeunesse ani wulafɛla la ka se ka ballontan fɛnɛ kɛ o bɛ kɛ Bafana terrain kan donc maintenant le 8 le 9 le 10 o ye concours de rap ani concert ye Mali rappeur bɛɛ lajɛlen bɛ wele o kɛnɛ kan mun dɔnnen don mun dɔnnen tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ye o kɛnɛ kan. Merci. Yaou Kébé, oh, il me connaît quand. Oh. Ni il sera camin lâché en main. Oh, ni andona a coulissi kono. Kena yɛrɛ kun bɛ cogo di? Maskulisi kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kɛnɛ kofɔlen ye a kun sahalen don kosɛbɛ kunnafonidilaw kun bɛ yen nɔ wa maa minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛ fɛ u sen ka don nin baara kɔnɔna la olu tun bɛ yen nɔ wa fɛn min ye master sumi yɛrɛ a yɛrɛ jɔɲɔgɔn dɔw fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la i n'a fɔ sister mamu ka taa se fɛn min ye rasta caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la olu bɛɛ nana ka se ka mɔgɔw k'u caman tun bɛ yen. Ouais, olu olu tɛ ka mɔgɔya. Non ka mɔgɔ. A tɛ yɛrɛ kun mun na. Yeah. A ma f'i ye ko kunsigi tɛ yan. Kunsigi tɛ c'est quoi? I bɛna Samu ka kuma fɔ. Kunsigi tɛ. C'est quoi? Dusukun de don. Voilà, dusukun ni miiri ni faamu. Tabarikala. N dɔgɔnin bɛ yen, Aras Kebe tun bɛ yan. Aras Kebe a y'a kun tɛ. An tɛ yan. N b'a fɔ k'a Kebe. K'a Kebe tɛ dɛ, Aras Kebe ye Jara de. Jara de, Mamadu Jara. Kebe donc min yɛrɛ jɔra ne hakili fɛ i b'a ye k'a fɔ master sumi ka nin hakilina in a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ min n'a bɛ ka kɛ a ti n'a fɔ ko a bɛ dabɔ k'a fɔ ko faamako don maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko se tɛ olu ye cogoya talan b'u la mais se tɛ u ye u ka se ka dɔn ko a bɛ initiative in ta ni ka ɲɛsin o de ma o de kama a bɛ sigi quartier mun na i b'a ye a quartier éloigné don Bamakɔ la dɔɔni ko parce que n'i y'a ta ka lajɛ olu caman bɛ yen u tɛ se ka déplacement kɛ ko kana fɔ anw tɔw bɛ taa concert lajɛ cogoya min na palais des sports ni place de cinquantenaire na hali o passew tɛ sɔrɔ u bolo u ka se ka na donc a initiative kɔni ka ɲi parce que n'i y'a ta ka lajɛ a bɛ dayɛlɛ u ye wa fana a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min droit d'auteur yɔrɔ ni mɔgɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ ko ni e kɛra ka wele bila maaw ma
maaw ka taa u ka samefoliw ni ka olu kɛ ka ɲɛsin jamana faama ma kunun ta tun bɛ don cadre min kɔnɔ o ye institution minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la o ɲɛmaaw ka wele bila a bɛɛ lajɛlen ma u ka taa u ka samefoliw k'o kɛ jamana faama la a kɛra kulubakaw fɛ yen masaso la kɛnɛ wasale kɛnɛ sale kɛnɛ min ni a ɲɛmaaya tun bɛ jamana faama ale yɛrɛ bolo premier ministre a tun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka gouvernement maaw olu dafalen cakɛda belebeleba minnu bɛ an fɛ yan n'a bɛ f'u ma ko institution olu caman fɛnɛ n'an tɛna fɔ k'a bɛɛ yɛrɛ kɔni o ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔla la kumaw taara falenfalenninw kɛra duwawu a donna jamana ye k'a fɔ ko ala ka hɛrɛ ka caya ka san wɛrɛ ta ni ka o yira an na fɛn min ye médiateur ye ale ye kuma ta Dramani a ka kuma ta senfɛ a ye jamana faama a ye a fo baara minnu kɛra jamana kɔnɔ a kumara olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo la fɛn min ye jamana sariya sunba kura min bɛ kɛ sababu ye ka an don jamana fanga 4 na o kɔnɔna la 4ème république ko fɛn min ye faso jama jɛra ka o ta jamana faama ale ka sɔrɔ ka baara ko o lawaleya o sariya in ko o tali kɛra koba ye an ka jamana kɔnɔ cakɛda min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen don kalata ko jalatigɛli ma n'a bɛ fɔ a ma ko EJ Dramani i b'a ye k'a fɔ a ye foli kɛ ka taa o cakɛda fɛnɛ sigili la sen kan k'o ye fɛn ye fɛn min an ka jamana kɔnɔ ni a ka ɲi kosɛbɛ a taara ɲɛfɛ a taalen ɲɛfɛ fɛn min ye accord d'Alger o binni min kɛra a kumara o fɛnɛ kan ko o bɛnna kosɛbɛ faso jama o ma ka tila ka taa ɲɛfɛ k'a yira k'a fɔ an ye an tigɛ dali min kɛ Kidali kan san 10 kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko o fɛnɛ ye fɛn ye fɛn min ni a ka ɲi kosɛbɛ sɔrɔ jidili sira fɛ ko baaraw kɛra politiki ko ta fanfɛla la baaraw kɛra diplomasi n'o ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira labɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko o fɛnɛ sira fɛ ko baara caman kɛra ko o b'a to ni AES ko kuma o bɛ fɔ AES ko fɛn don fɛn min ni a bɛ jamana nafa kosɛbɛ jamana in saba bɛɛ lajɛlen kuma fanba a bolila ninnu de kan Jago Kibe hakili jagabɔ kɔnɔna la e bɛ jumɛn d'a kan Mas ne bɛ min d'a kan dɔrɔn fɔlɔ la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ min n'a kɛra ka se jamana ɲɛmɔgɔ ma laadala ko dun ka se ka taa foli ni tanuni ta ka ɲɛsin ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ san kura kɔnɔna la donc ka wuli ka se jamana ɲɛmɔgɔ ma ne bolo o ye ka laadaw k'olu lakile ani ka se ka duwawudonw kɛ ɲɔgɔn ye o filanan ye min ye i b'a ye k'a fɔ wale o wale bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔna la ni wale don ko a contribuera jamana jɔliko la positivement i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kan ka kɛ parce que mɔgɔ min b'a kɛ n'a tigi y'a mɛn ka a ka encouragement mɛn a bɛ kɛ sababu ye halisa minɛ in da tɛ jɛngɛ a bolo a b'a minɛ ka ɲɛ o dɔ ye min ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a ma AES ko la fo ka taa se an donni min kɛra Kidali kɔnɔna la ani sɔrɔ min bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔ ni an ka jamana bɛ difficulté kɔnɔna la mais a bɛ ka kɛ cogoya bɛɛ la u sɔrɔ kofɔlen u ka mɔnɔbɔ cogoya min na ne kɔni bolo o bɛɛ ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ ka encourager a ka baara kofɔlen na u ka se ka dɔ fara kan halisa. Janate kain bon ni la ko kɔrɔlen don jamana faama mun bɛ waati min na jamana institution minnu bɛ yen nɔ u bɛ wulikajɔ sigi sen kan ka se ka taa jamana ɲɛmaa fɛ yen ka taa sankura foli ka t'o kɛ hakili la i ye minnu fɔ bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan institution fɛn bɛ yen nɔ caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan bon bɛɛ kɔni ye kuma ta kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a daminɛ an yɛrɛ la fɛn min ye Banjugu Dante o ye presse ta ye an ka taa ni institution ta ye fɔlɔ ni n bolo n y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na sa bon o yɔrɔ ninnu na bon n'i y'a lajɛ foliw kɔni taara k'a daminɛ Katila conseil économique social et culturel ka taa se conseil de collectivité ma bon ninnu bɛɛ kɔni ye foli k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma donc foliw kɔni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ baaraba minnu n'o kɛra ɲɛfɔliw kɛra olu la minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ mɔgɔw bolo olu de kɛra kunnaja belebelew ye
donc waati laban ninnu kɔnɔna la da donn'olu la k'aw foli k'o ɲɛsin a ma ani gɛlɛya yɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ bi hakili la da donn'olu la ka ɲɛfɔli kɛ walasa bɔdaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ani bɛɛ ni keleya bɛ se ka sabati halisa jamana kɔnɔna la cogoya min na donc n'i y'o o kuma ninnu bɛɛ jateminɛ ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ kuma kɔsegin mun ta k'a ɲɛfɔli k'u ye ka yira k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na halisa walasa u bɔra ka kuma minnu fɔ n'o ye degun minnu bɛ mɔgɔw kan fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ ani minnu kɛra fɛnɛ olu sera ka kɛ cogoya min na ɲɛfɔli minnu kɛra olu la bon an b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw la ɲɛfɔli minnu kɛra caman kɔni t'a fɔ hakili la faamu sɔrɔla la hali n'a sɔrɔ kuma caman bɛ olu fɔra tiɲɛ yɛrɛ la bi olu ye gɛlɛyaw ye jamana in kɔnɔna la bi fo ka taa fan to ten donc ni wulikajɔ sera ka kɛ jamana ɲɛmaa fɛ komi a fɔra ye ka ban a yɛrɛ ko k'a b'a bɛɛ kalama n'a b'a kalama an b'a jigiya k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali n'a sɔrɔ walasa degun ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ mɔgɔw kan minnu kɛra olu ka se ka consolider ka taa fɛ cogoya min na voilà. ne ko ten an bɛ taa an bɛ to kulubakaw olu fɛ yen jamana faama a ye bisimilali kɛ tuguni i b'a fɔ i da sera a ma cogoya min na kunnafonidilaw olu ka faraɲɔgɔnkan kulu a ye olu bisimila a bɛɛ lajɛlen bɛ don hukumu min kɔnɔ o de ye ka samɛ foli k'o kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye jamana a faama ma gɛlɛya minnu bɛ yen ni a bɛ kunnafonidilaw kan ni waati laban ninnu na da donna o la o yɔrɔ dɔ ye k'a fɔ fɛn min ye sira a bɛ dili min kɛ kunnafonidilaw ma u ka kuma n'a bɛ fɔ a ma ko liberté d'expression ka kuma min ka di i ye k'o fɔ k'a sɔrɔ i ma dankari kɛ maa la liberté d'expression ko an ka jamana kɔnɔ ko o seginna a kɔ dɔɔni k'a sababu kɛ jateminɛlikɛla minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma reporters sans frontières n'u bɛ liberté d'expression a baaraw u b'o olu jateminɛ u ko salon an ka jamana tun bɛ jɔyɔrɔ 111 na ko zeyina ko an seginna ka taa 113 na o b'a jira k'a fɔ an ka liberté d'expression ko nkɔri donna la dɔɔni ko jamana ɲɛmaaw k'u bɛ se ka baaraw baara kɛ walasa kuma ka kaana bila min bɛ maaw fɛ u ka to k'a fɔ janko kunnafonidilaw ko ka baara kɛ ka taa o sira fɛ Banjugu Dante kunnafonidilaw ka ɲɛmaa a ye nin yɔrɔ in a y'i sɔnni sigi a kan a taara ɲɛfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafonidila fila bɛ yen k'olu kɔni minɛra bamanci wale kɛbaaw olu fɛ k'a daminɛ u minɛ don na ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ bɛrɛla kibaruya dɔɔnin tɛ u kan fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u bɛ se ka min kɛ walasa ninnu ka sigi u ka denbaya la ko k'o baara kɛ Banjugu taara ɲɛfɛ ko a ka kumata senfɛ a ye a jira k'a fɔ dɛmɛ ani dɛmɛ min ni a bɛ to ka kɛ kunnafoni di yɔrɔw ye kunnafoni di so b'o la a sɛbɛn yɔrɔ o bɛ o la ka taa se telew ni a ɲɔgɔnnaw ma minnu yamaruyalen don u ka kunnafoni baara kɛ an ka jamana in kɔnɔna la jamana kabi waati bɔ jamana tun bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma a bɛ fɔ min ma ko aide à la presse o nafolomugu min n'a tun bɛ di ko nin ye a waati damadɔ ye a tɛ ka di kunnafoni di yɔrɔw olu ma k'o fana kɛn bɛ degun ye degun min ni tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ ka kunnafonidilaw ko olu degun bi jamana ɲɛmaa kɔni ye lamɛnli kɛ k'a fɔ ni ala sɔnna a ma ɲininkali minnu walima laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye ko fɛɛrɛw ni dabaliw na sigi sen kan walasa ka fura sɔrɔ u la Jagu Kebe kuma kumaba filɛ nin ye bon mas ni mura tɛ dɔ la sɔgɔsɔgɔ bɛ dɔ la i ta in ka gɛlɛn ne bolo nin ko min ni wulikajɔ kɛra ka se fɛn min jamana ɲɛmɔgɔ ma ne bolo a wulikajɔ ka ɲi kosɛbɛ wa kuma minnu ni olu fɔra ni tiɲɛ yɛrɛ la n'olu sera ka bila sen kan a ka ɲi kosɛbɛ parce que n'i ye jamana in kɔnɔna lajɛ kunnafonidilaw fara maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'olu fana bɛ u seko kɛ fɛn min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ wagati dɔ kɛra fɛn min ye Faransi ale ni anw ka jamana tun bɛ ɲɔgɔn na wagati min na i b'a ye k'a fɔ o wagati kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bonyana a ko la kosɛbɛ donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten
mais k'a fɔ wagati min na jamana ɲɛmɔgɔw ni kunnafonidilaw ka hakilinaw tɛ taa sira kelen fɛ i b'a ye k'a fɔ ko o wagati wulikajɔw bɛ kɛ walima i kelen ka kuma dɔ fɔ wali kelen kuma porokotolen de kelen ka tila i la ne bolo an kan ka jɛ k'a dilan de mais ni o bɛɛ kɛra k'a fɔ ko ka maa dɔw bila bɛrɛ la wali kelen ka maa dɔw jaso ka taa n'u ye cogoya taacogo yɛrɛ tɛ dɔn u la ne bolo u ko parce que o yɔrɔ la a bɛ fɔ ko dankari kɛra liberté d'expression Banjugu ko kunu ko on n'est pas contre le pouvoir mais on est un contre-pouvoir. On n'est pas contre le pouvoir mais on est un contre-pouvoir. On n'est pas contre le pouvoir o kɔrɔ ko an tɛ jamana juguya la mais on est un contre-pouvoir. O kɔrɔ ye sa k'a fɔ fanga mana taa sira min fɛ anw ka taa o fɛ ten ka sɔrɔ an ma a lajɛ ni fasodenw nafa bɛ sɔrɔ a la ko o baara tɛ se ka kɛ ten ni fanga ko min ni o ka ɲi an bɛ jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ k'o ka ɲi nka ni min man ɲi an b'a jira k'a fɔ ko nin man ɲi a bɛ se ka dilan cogo min na a bɛ dilan ten nka an tɛ fanga sina ye an tɛ fanga jugu ye kuma in b'o ko fɔ. Kunnafonidila yɛrɛ tɛ se ka kɛ fanga jugu ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ jamana min kɔnɔna la ne kɔni bolo ni baara bɛ ka kɛ a ɲɛma wa ko bɛ ka taa a sira fɛ ne bolo cogoya si la i tɛ se ka bila o jamana kelen na mais k'a fɔ ko sira o sira mana taa a ka kɛ o sira bɛ jamanadenw engagé wa a tɛ jamanadenw engagé ka taga o sira fɛ ten tɔ o de man ɲi wa ne bolo o de bɛ ka kɛ sababu ye ka degun ta ka ɲɛsin kunnafonidila dɔw ma hali n'a sɔrɔ wagati dɔw la a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ kɛ u yɛrɛ ka tununi na dɔw bɛ tunu u yɛrɛ ma mais a bɛ se ka kɛ fana awɔ maa dɔw bɛ olu b'a fɔ k'u tununa u jasora ka taga k'i yɛrɛ latunu i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ tɛ a dɔ la parce que hali n'i ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ ka kumaw lajɛ o don n'an kɔrɔ kɛnɛ sigilen a ko ko Mali kɔnɔna la yan nɔ ko certes liberté d'expression tuma dɔ la dankari bɛ kɛ a la mais ni olu ka sɛgɛsɛgɛliw taara ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ caman ta bɛ yen nɔ u bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a la dɔw b'u ka enlèvement ka orchestrer voilà cɛw film yɛrɛ ka orchestrer donc ne bolo n'o kow fana sera ka bɔ a la cɛ ka kuma o fana bɛ ɲini dɔ ye ou bien o y'a jumɛn ye D'ailleurs, c'est quoi ça? Bézidou. Hein? C'est quoi? Moi, anti la tunu ka tile fila kɛ. Brahma sabar ni man. An tɛ cash? Ayi, ne ma jeune. Hein? Ayi. Bézi ni bɔr'o la tu deviens célèbre hein? Ne tɛ Bézi ko la. Wallahi, ne tɛ Bézi ko la. Ne t'olu la. Donc ma wo fana kɛ yan k'u yɛrɛ enlever. Ala ka n'u dɛmɛ, Ala ka hakilima. An y'o wo de yan. A ko sɛgɛsɛgɛliw mana kɛ caman ta bɛ kɛ o ye hali n'a sɔrɔ dɔw ta ye tiɲɛ ye mais i bɛ taa sɔrɔ caman ta bɛ yen nɔ dɔw ta bɛ kɛ o ye donc ne bolo ni baara kɛra o sira fɛ a ka ca Ala fɛ liberté d'expression halisa a bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ. Kuma in a fɔcogo ɲuman bɛ n kɔnɔ mais a ka ɲi misali bɛ n bolo mais a ka ɲi an k'a to yen an kana bɛɛ fɔ. N'i y'a bɛɛ fɔ. sinon misali bɛ n bolo dɛ. N'i y'a bɛɛ fɔ i b'a bɛɛ tiɲɛ Ala ka kula diya. Kuma b'i bolo an ka taa. Bon n'i ye kuma in ta k'a lajɛ Banjugu ye kuma mun fɔ i bɛ se k'a fɔ parce que ale bɛ yɔrɔ la bi yɔrɔ min ni kibaruya caman b'ale bolo kunnafonidilaw ka so belebeleba i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaaya b'a bolo hali ni san 3 wɛrɛ fɛnɛ sumana ka di a ma san 3 fɔlɔ in kɔfɛ filanan fɛnɛ o sumana ka di a ma nin y'a ka mandat filanan daminɛlen a b'o kɔnɔna la waati min na samɛ fɔlɔ n'olu taara kɛ jamana ɲɛmɔgɔ degun bɛ kunnafonidilaw kan hakili la a da ser'olu le ma bon bi i bɛ se k'a faamu k'a fɔ fɛn caman bɛ ale b'o kalama ka tɛmɛ kunnafonidila bɛɛ bɛ fɛn la télé radio journaux presse en ligne a bɛɛ ɲɛmaaya de b'ale bolo donc degun minnu bɛ hakili la il est mieux placé aujourd'hui ka se ka ɲɛfɔli k'a la kosɛbɛ bon n'a ye ɲɛfɔli mun k'a la an b'a jigin a caman bɛ yen nɔ olu de ye sɔrɔba ye bon liberté d'expression ko kuma in filɛ an ka jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn dɔɔni sinon mɔgɔ kɔni mana kɛ cogo o cogo ne bolo mɔgɔ kan k'i fɛla fɔ mais ni fɛla bɛ fɔ bonya ni karama kɔnɔ o de ka ɲi kosɛbɛ mais ni waati laban na i b'a ye k'a fɔ k'a sɔrɔ hali fanga yɛrɛ tɛ an ka jamana kɔnɔna la nɔ bi o tɛ fanga yɛrɛ nɔ ye o y'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka kuma ko dɔw la bilen ni dɔw ma wuli k'u ɲi genge i la n'u b'i fa ni n'u b'i ba ni donc o kɔni o ye gɛlɛya ye bi bi in na fo jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ waati dɔ la Ture kɔni y'i seko ni damayira k'a la. Ture jumɛn? Ture jumɛn? Procureur Ture.
Touré e tɛ Touré dɔn e Touré dɔn dɛ i ka kuma fɔ sa an ka taa ban k'e de yɛlɛ i ko Touré ni ma walawala de voilà donc wulikajɔ kɛra mais jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'i fɛla fɔ bonya ni karama kɔnɔna la mais mɔgɔw k'a bila u kunna karisa y'a fɛla fɔ o ni ne n'a tɛ hakilina kelen mais o tɛ a kɛ fɛn sugu dɔ ye mais fɛn minnu bɛ fɔ minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ ka se ka na ni bisi basa ye jamana kɔnɔna la ka na ni jatigɛ walew ni ko wɛrɛ ye jamana ka jamanadenw kungari ɲɔgɔn na olu kɔni olu fana bɛ bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ donc mais ne b'a jigin Banjugu bɛ ka kuma min na o de ye anw kunnafonidilaw ye an kunnafonidilaw ka minɛ an bɛ se ka an fɛla fɔ cogoya min na i n'a fɔ sariyaw b'a a ɲini an fɛ cogoya min na donc ne hakili la baara in kun ye hakili a ka ɲɛfɔli b'o de kan bon o minɛ ninnu fana filɛ nin ye o da man kan jɛgɛ sabula ni kunnafonidila kɔni b'a ka baara ka ɲɛ 12 ma a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɔ a kalama parce que jamana ɲɛmaa a b'i kɔnɔ ko dɔ bɛ taa fɛn dɔ f'i ye k'a fɔ ko nin ye k'a sɔrɔ o t'o ye a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen nɔ maa caman bɛ yuruguyurugu wale caman na ani jogojuguya caman na kunnafonidi sira fɛ n'a ɲɛfɔra bɔ bɛ k'a kalama donc olu sira minnu filɛ nin ye hakili la kunnafonidilaw kan ka dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafonidi baaraw kɔnɔna na président ye mun fɔ aide à la presse a ka ɲi jamana kunnafonidisow ma a b'u dɛmɛ u ka baaraw la hali n'a sɔrɔ san tɛmɛna minnu bɛ di n'a sɔrɔ Banjugu yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ a ko la bibi in na an kɔni bɛ mun kalama a ye kuma minnu fɔ ne hakili la majɛw ye min ye jamana ɲɛmaaw k'u hakili to a yɔrɔ la kosɛbɛ o de ka fisa kosɛbɛ ne bɛ se ka mun fɔ a la o ye. Badaki bɛ yan nɔ. Ko jɔn ɲɔgɔn na. Voilà. Bonjour la célébrité de mon nom est à la une de la valeur de ces volailles, pas du buzz. Voilà. Même fo. Kiga chefere ni ga volaille mun ke be c'est pas c'est na ɲɔgɔn naw tɛ ko kan bɛ se k'a fɔ dɔrɔn kamamafɛn ninnu voilà kamamafɛn sɛtigi bɛ yan o ko de bɛ ka fɛn di ma n'o tɛ sɛtigi ye jɔn ye sɛtigi maa ye sɛtigi sɛ caman b'a bolo Musa e y'i sigi yan Naloma aw bɔ min bon n'a y'a kɛ a donna la ne kama a tɛ nin ayi mais i kɔni donna la ne de kama Musa a bɛ yɔrɔ min na bi n taara n ka sɛsan yɔrɔ yira a la a bɛ se ka restaurant furu ni dɛ Musa kɔni i b'a dɔnni bi i k'a dɔnni vraiment i sigi yan i ka Bulukasogo tabaliba ye Musa b'i furu ni sɛ Naloma i sigi Musa tilala wala tabarikala Ala ka a bugun ka taa fɛ ne kɔni ta ka ca n'a ye fɛn don u ka fɛn don pondezi don yan'o tɛ mɛn sa e y'a mɛn dɛ a bɛ fan joli da tile kɔnɔ 2 dɔw ta ye 3 a ka ca koyi a bɛ début a balocogo la dɛ caba ka koyi Naloma il progresse c'est bien Ala k'a ɲɛ ka d'a ma Ala ka ɲɛ ka d'a ma an bɛ taa dialogue intermalien ale kɛnɛ kan n'an taara yen i b'a ye k'a fɔ sigi kɔni kɛra sigi min ni a kɛra o de ye k'a fɔ sigikafɔ bɛna taa kɛ kuma minnu kan bɛn ka kɛ o la o kumaɲɔgɔnyaw olu baaraw kɔni kun cɛra bɛn kɛra waleyaw ka waleya minnu ni sigi bɛna taa kɛ a kan nka ko tɛ se ka sabati cogo si de la fo jamana faama ale ka a ka sɔn ko o fɔ a ko la commission 5 kɔni sigira olu ye kuma ta u yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ nin ka ɲi an ka nin bɔ a la nin man ɲi an ka nin bɔ a la nin ka ɲi an ka fara kan nin b'a jɛ o sigi kɔni o kɛra bɛn kɛra o bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛn kɛra o bɛɛ lajɛlen na maliyɛnw de bɛna wele don n'a nataw la ka n'u hakilina fɔ u ko olu sanfɛ a bɛ fɔ o de ma ko dialogue intermalien sigi bɛna taa kɛ kuma minnu kan dɛ o de bɛna kɛ sɛbɛn ye ka di jamana faama ma ni Ala ye tɛnɛndon yira an na mars kalo tile 4 commission min ni a ɲɛmaaya bɛ Usumani Isufi Mayiga bolo Pinochet u bɛnna min kan u b'o di jamana faama ma sɛbɛn na jamana faama b'o lajɛ
a kan k'a yira maa minnu na a b'a yira olu la ka sɔrɔ ka sira di sigikafɔ baaraw olu ka kɛ i b'a ye k'a fɔ ko bɛ o niveau de la o b'a yira k'a fɔ ko nɔ caman bɔra ka na se bi ma hali n'o y'a sɔrɔ baara tɔ belebeleba o bɛ kɔfɛ Jago Kebe. Ouais, mas a baaraw ka ɲi n'a ma ɲɛ k'a fɔ a wulikajɔw sigira sen kan ka kumaw fɔ ni nɔ bɛ ka ye a la ne bolo a kumaw ka ɲi kosɛbɛ wa sigikafɔ in kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a jigiya k'a fɔ solution minnu bɛna ta a solution bɛna mɛn sen kan solution bɛna kɛ des solutions à long terme a bɛna kɛ sababu ye halisa paix durable an bɛ k'o min ɲini o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la ni maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka fɛn min ye kumakan ye a kɔnɔna la k'a fɔ ko togoda i bɛ togoda la o wali kelen k'i bɛ Bamakɔ yan ne bolo wulikajɔ kan ka kɛ ka taa se bɛɛ lajɛlen ma voilà wulikajɔ kan ka kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma n'a kɛra ten tɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ ka min ɲini sigikafɔ ninnu kɔnɔna la an bɛna u sɔrɔ. Dangana tɛ bon n'i y'a lajɛ sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que sɛbɛn mun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko accord ici de processus d'Alger n'a ma ye k'a fɔ ko taara ka bila kɛrɛfɛ k'a fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ k'a lajɛ ka sigikafɔ kɛ ka bɛn fɛn dɔ la Mali kɔnɔna la yan nɔ ni jamana ɲɛmaa ye danaya da maa dɔw kan ka ɲɛmaaya ta ka d'u ma donc mɔgɔw ka to ka kulu dɔw sigi k'a fɔ k'an bɛ nin siya in nafasa a sera sa an ka jamana ka bɔ a kɔnɔna la donc n'i ye o bɔra la o kɔni ne ka faraŋa ye bi sabula n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛ gɛlɛya bɛ mun bi n'an ka jamana kɔnɔ n'i ye nin fanfɛla bɔ a la a tɔ b'i dɛ bon a dun mankanw daminɛna yen de ka bɔ yen nɔ ka taa fɔ Kayi donc bi na a sera sa an k'a lajɛ n'a ma ye k'a fɔ k'an yɛrɛ ko k'an ka bɛn a la maliyɛnya yɛrɛ la an bɛɛ de ye maliyɛn ye i mana k'a sugu o sugu n'a ma ye k'a fɔ ko Mali kɔni sɛbɛn n'i bolo i ye maliyɛn de donc an ka ɲɔgɔn bila maliyɛnya minɛn kɔnɔna la sigikafɔ kɔrɔlen minnu kɛra majɛ minnu yɔrɔ la o majɛw kana na ye yen da la kura minnu bɛna kɛ ani kɔrɔlen minnu bilala tiroir kɔnɔ k'olu labɔ tiroir kɔnɔ ɲuman minnu b'o la k'olu ta kɔrɔlen minnu b'o dɔn minnu ma ye o la k'o bila ne kɔni hakili la n'an taara o sira fɛ a kɔni ka ɲi o b'a to minnu bɛ bi k'a fɔ ni sigikafɔ kɔni ni bɛɛ da donna a la bɛɛ k'i fɛla fɔ ne hakili la bɔda bɛ se ka sɔrɔ voilà. Zulkafar Sala Bayaya Haidara i ka karamɔgɔ kunu yamaruya kɔni dira a ma kiiri fɛ k'a fɔ yanni quoi non n'a ɲɛna yɛrɛ de ya quoi a ye foyi yamaruya dira a ma kiiri fɛ ko a bɛ se ka taa so a ye fɔ min ma ko liberté provisoire walima liberté conditionnelle kiiri kumaw don n'i y'a ta k'a lajɛ kabini décembre kalo tile 20 o waatiw la a lasagona ka sababu kɛ ko a ka kumakan dɔw yera bɔlɔlɔ sira fɛ kumakan minnu ni a bɛ maaw fujunu ka kɛ fanga kan i b'a fɔ a fɔra cogoya min na o kɛra sababu ye sa ni a minɛla ni ka taa n'a ye ka taa don bɛrɛ la tile kelen Bamakɔ kura taa kɛra n'a ye Doyilakaw olu fɛ yen ka to Doyila sa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye a ka kɛnɛya ngɔrɔ donna o la kosɛbɛ o kɛra sababu ye a ka sɔrɔnalidonbaw olu ka a ɲini kiiri tigilamaw fɛ a ka bila yanni kiiri mago ka jɔ a la o fɔlɔ min ni o ɲinina sɔn ma kɛ o ma kiiri maaw fɛ sɔrɔnalidonnaw kɔni ye a yira o la sa k'a fɔ ko Zulkafar n'o ye Sala Bayaya Haidara ko a fari ko a jolenba tɛ a kan ko n'i ko k'i bɛ taa n'a ye Doyila i b'a ye k'a fɔ ko bana tɔ o na juguya u y'a ɲini kiiri tigilamaw fɛ ko fɛn min ye a ka kiiri yanni o ka se a ma a ka to Bamakɔ yan labitaniso dɔ la furakɛli ka kɛ ni furakɛli kɛra waati min na ni a fari jora taana kɛ ni a ye o temps kɔnɔna la sɔn kɛra o ma waati min na fɛn min ye sɔrɔnalidonbaw ye olu ye a ɲini kiiri fɛ ko ka a labila fɔlɔ yanni kiiri mago ka jɔ a la kunun kɔni o jaabi dira k'a fɔ k'a bɛ se ka taa so a sira a ka denbaya la kunun i b'a ye o baara o kɛra o kɛcogo la Jago Kebe.
mas fitin dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko ɲɛna parce que ni y'a ye k'a fɔ ni yɛrɛ i ka se ka ko dɔw kɛ o ka sɔrɔ kɛnɛya o sabatilen don i farikolo la donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bilala ka taa liberté provisoire la donc moi je pense que kiiri kan ka fu o yɔrɔ la donc ni mago sera a ma a tɔgɔ dɔnna nataw la an b'a jigiya k'a fɔ wulikajɔ min fana kan ka kɛ o sira fɛ o bɛ kɛ mais ne kɔni bolo kan ka fo bon karamɔgɔ bilala an bɛ dugawu k'a ye karamɔgɔ tɔ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ bɛrɛ la ala ka fiɲɛ bɔ n'u bɛɛ lajɛlen ma sinon sunkalo bɛ ka se dɛ karamɔgɔw ka ɲi misiriw kɔnɔ u ka tafsiriw kɛ donc ka jamana kɔnɔdenw ka se k'u kunnafoni diinɛ la hakili la nin ye karamɔgɔw ka wulikajɔ waati hali n'a sɔrɔ silamɛ bɛɛ ka wulikajɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya karamɔgɔ i b'a ye k'a fɔ u ka misirikɔnɔmɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ u ka kalandenw ɲɛ jɔyɔrɔ ye bilali min kɛra nin an bɛ dugawu k'a ye ala k'a kisi a ɲɔgɔn ma ala ka n'a kasi minnu fana bɛ yen nɔ bi na karamɔgɔ tɔw la ni kasoladen fana bɛ yen n'i ma fɛn kɛ an k'a fɔ ten n'i ma fɛn kɛ wala minnu ma fɛn kɛ ni kiiri b'a sɛgɛsɛgɛliw la sabula ni sɛgɛsɛgɛli banna de a bɛ dɔn i nɔ don i nɔ tɛ donc an bɛ dugawu don kɛ u bɛɛ lajɛlen ala kana kuma ba don an da n t'a fɔ ten ko karamɔgɔ ko ala ka bana ala k'a ban ala ka lafiya d'a ma ani banabatɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di Zul Kafar ma Dra kunnafoli ye i b'a ye k'a fɔ bilakaw olu fɛ yen kosɛbɛ wulikajɔ belebele a kɛra ko ni jamana ɲɛmaaw ma ɲɛw ma k'u jɔ u jɔyɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la ko courant tɛ bila bi courant tɛ bila bila e bɛ kɔrɔkɛ ka bataki ya n b'o de yira kɛmɛ la komu kɔrɔ ka se mun ko Banabu Zerni ko 48 heures Zerni a ko ten kɔrɔ tɛ Zerni na kɔrɔ ko 48 heures courant tɛ yan kɔrɔ ko kɔrɔ ma sunɔgɔ dɛ grand frère y'a ko han 48 heures Banabu Zerni kɔrɔ y'a ko han il faut a kɛra baarakɛɲɛ o bilakaw fana wulila dɛ bilakaw wulila ko courant tɛ bila ala k'an kunna diya Tamara degun minnu b'u kan ni ka bɔ ka taa a yira faama a ka lasigiden minnu bɛ yen ni ka taa a da u tulo kan k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni wulikajɔ ma kɛ ka kow sabati a sabati cogo la ko courant tɛ bilakaw olu fɛ an bɛ don min na i ko bi ni min bɛ se ka kɛ Jaginɛ ko o ka kɛ joona bila tɛ Segu ye de bila ye Segu ye région de Segu cercle de Bla a bɛ san sira la n'i bɔra Segu k'i bɛ taa san i bɛ tɛmɛ Bla fɛ Bla an bɛ dugawu kɛ Kemi Seba min ni an y'a ta studio kɔnɔ yan le panafricain kunun kɔni Faransi ye a da a tulo kan k'a fɔ ko olu ye sɛbɛn don a kama sɛbɛn min n'o bɛna kɛ sababu ye ni k'a ka nationalité ko o minɛ a la Faransi nationalité k'u bɛ fɛ ka o minɛ a la ka a sababu kɛ ko farafinna tilebiyan fanfɛla la jamanaw tɔgɔ yɛrɛ fɔra koyi Mali Niger Burkina Kɔnɔwari o jamana ninnu ko a bɛ ka Faransi kanu ka u bɔ anw na ko ka Faransi juguya don anw dusu la ko a bɛ k'o baara min kɛ nin ye ko Faransi tɛna jɛn n'a ye ko n'a ma ɲɛ k'a b'o kɛ Faransi nationalité ko a bɛ jɛ o kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Béninois don k'a bɛ Bénin nationalité a b'o to a bolo ka jɛ Faransi ta kɔ procédure de don a donna a bɛ waati ta ale ka avocat fana olu bɛ se k'u défend n'o y'a sɔrɔ nationalité in a nege b'a la halisa a kɔni daminɛra a procédure o enclenchera i b'a filɛ nin ye ko Kemi Seba de bɛ ka Faransi goya aw ye ne kɔni bolo mɔgɔ kelen n'i y'a ye k'o sera ka jamana kuturu ko ka u nɛgɛ bɔ fɛn min ye continent kelen na i bɛ taa sɔrɔ quelque part faille dɔ b'i yɛrɛ la sinon mɔgɔ kelen kumakan bɛ se ka san sɔrɔ aw kan cogo di i bɛ taa sɔrɔ faille dɔ de bɛ aw yɛrɛ la mɔgɔ mana kɛ k'a fɔ ko u bɛ tugu panafricains kɔ cogo cogo yɔrɔ dɔ la analyse de bɛ kɛ
ne kɔni bolo faransi ka nin ko in ye min ye dɔrɔn halisa ka se ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ ka na ni éveil de conscience ye Afrique ka se ka halisa ka se ka olu jolo kari a bɛ bila u minɛ dɔrɔn de kɔnɔ et puis je pense que a ma daminɛ Kemi Seba la donc n'u y'a procédure daminɛ c'est à Kemi de voir et puis Kemi ye mɔgɔ min k'a fɔ ko nin kuma kɔsɔn ko Kemi bɛna reculer tiɲɛ yɛrɛ la ga b'a kuma la a fɔ an m'a ta ko fila yan walima de sanfɛ ni duguma sanfɛ ani duguma an ye ta ko fila kɛ sa Jagina tɛ nin Brahma maa si tɛ se ka maa si nɛbɔ maa la maa i jogo de b'i nege bɔ maa la kabini Kemi mana gɛlɛya minnu bɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la ma d'a la ni o ye dɔwɛrɛ n'olu kɛwale n'u jogo tɛ i b'a ye k'a fɔ bi in na n'i y'a lajɛ gɛlɛya min bɛ Faransi kan bi farafinna jamanaw kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ Faransi yɛrɛ taabolo ni a kɛwalew don parce que dɔw bɛ to k'a kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maakɔrɔ dɔ kalanfa don ko nin a b'an lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ko maakɔrɔ kɛra chance de ye farafinna ma chance mun don a y'a to an bɔra ko caman kalama wa a ka ɲɛdonya ni a ka mɔgɔ bonyabaliya a bɛ k'a to halisa an bɛ ka bɔda ye an bɛ ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ o Mali la n'o ye Kemi Seba nɔ ye mais i jogo o de b'i nege bɔ mɔgɔw la mɔgɔ kumakan tɛ se ka mɔgɔ nege bɔ mɔgɔ la n'a tigi nkalon tigɛ cogo cogo mɔgɔw ka kuma in no nkalon tɛ mɛn boli la o a tɛ mɛn boli la dɛ dɔ la a bɛ jɔ o bi na an ka jamana ninnu ni Faransi cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ bi ko tɛ bi Kemi yɛrɛ tulo la ko yɛrɛ tɛ a bɛ se k'a fɔ de k'a b'a lakale a sɛbɛnnen bɛ dɔ fɔ o la wa mun yɛrɛ b'i kɛwale la fana mɔgɔw b'i minɛ n'o de i y'a ye donc bi na est-ce que a sera Kemi ka na fɔ an ye k'a fɔ ko Macron de y'a fɔ k'ale y'a fɔ dɔ ye ko ka Mali sanctionner o ye Kemi ka kuma de ye Kemi de y'o fɔ n'ale yɛrɛ de y'o fɔ mais a diyara Kemi dɛ ale m'o fɔ est-ce que Kemi de y'o fɔ bon o bɛ sisan o b'ale kanu don an na wa o b'ale kanu bɔ anw na di a tɛ nin k'a fɔ a ye ko karisa a ye gɛrɛntɛ ta a ka ninnu sɛgɛrɛ Kemi de y'a fɔ a ye Kemi ka kuma appuyer dɔrɔn an ni Kemi m'a fɔ n'a y'a appuyer dɔrɔn k'a preuve tɔ sinsin o tɛ yan mais maintenant ne nana bi o tigi kan k'o tigi bɛ k'o fɔ parce que minnu bɛ yen halisa n'olu miiri su b'olu la a ka kuma bɛ se k'a to o caman b'olu la ka na fara an kan sinon kalanbali tɔ bɛ yen kodɔnbali tɔ tɛ yen bilen koyi n'i ye kuma fɔ an b'a faamu dɛ tant tɛ ji min a n'u fɛ bilen koyi a ka jamana kɔni aw tɛ sebaw ye bi aw mɛnna mɔgɔw kunkolo kan a fana ka to an ka kunfirifiri dɔɔnin sa o tɛ Kemi nɔ ye n'a b'a ka sɛbɛn minɛ a la a y'a minɛ a la a ye dɔ wɛrɛ fɔ an bɛɛ de kunnen don yan a tɛ ci fɛ ni n tɛ sɛbɛn kuma yɛrɛ a fana bon a bɛ delili kɛ sa o k'a to a bolo bon a b'a yɛrɛ de bolo a bɛ se ka kɛ a b'a ka kɛlɛw de parce que ni sɛbɛn minnu b'u bolo libre circulation a bɛ don o minɛn kɔnɔna la a b'a to a bɛ se fan caman sɛbɛn min b'a bolo a bɛ se k'i ka kumakan lase fan caman o kɔni a n'o sɛbɛn bɛɛ Jagina dugu caman y'a bali ka don dɛ ou bien a bɛ don dɔrɔn u b'a minɛ voilà olu bɛ kɛ o mais kɔfɛ u bɛ tila k'a bila i y'a ye mais sɛbɛn min bɛ taama nɔgɔya i bolo o tɛ yan bon a yɛrɛ de b'a lajɛ sinon a kɔni gɛlɛyara kuma bɛɛ an b'a minɛ kuma bɛɛ an t'a minɛ Franklin Yamsi o fana ta kɛra nɔ dɔwɛrɛ tɛ o parce que dosokɔrɔ ta sunkurutogo bila k'a bɛ a buranna la donc n'i y'a jateminɛ bi na mun b'olu kan sɛbɛ la u bɛ ka baga ninnu ma ninnu kɔni bɛ ɲɛfɔli de kɛ u bɛ kuma ka kuma u kumakanw bɛ digi olu la tiɲɛ na minnu b'a jamana kɔnɔ olu yɛrɛ de tɔɔrɔ o kuma fana bɛ taa dɛ a bɛ taa o a bɛ taa kɛ Burama m'o de fɔ parce que dɔwɛrɛ tɛ koyi n'olu ye ni fiɲɛ fɔra sisan ni fiɲɛ fɔra a bɛ se ka pan dɔ hakili kunna e ne bɛ se ka jɛ ka fɛn dɔ lamɛn sisan nɔ miniti 10 dɔ bɛ dɔ e hakili fɛ i b'a sɔrɔ ne hakili ma ye o i n'a fɔ e kɔrɔkɛ bɛ to k'a minɛ fɛn dɔ bɛ pan e hakili kunna dɔ de bɛ yen o bɛna sɔnni sigiyɔrɔ kan i b'a fɔ ne yɛrɛ tun ma nin jateminɛ ninnu filɛ nin o yɔrɔ b'u la o y'u ka kodɔn n'u ka faamu cogo ye ani u bɛ ɲinini minnu kɛ ka bɔ ni ninnu u bɛ ninnu sɔgɔbɛ wo minnu b'u la n'u bɛ degun mun ta k'an sɛgɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw b'a faamu o de don sinon olu ka fɛn dɔw bɛ yen bi a ma se Kemi k'o fɔ a ma se maa si k'o fɔ olu yɛrɛ jogo de olu kɛwale de u b'o k'i la diyagoya bɛɛ ɲɛ b'o la fo laloma parce que ale t'a ye koyi f'i ka pago bila ale kun na n'o kɛra a bɛ yeli kɛ an ka taa e ko Musa de ne ko laloma sa Musa sabali sa masi an ka taa an bɛ taa n'an taara ni kunnafoni ye an bɛ don ka an cun fa min na sa o de ye Kita ye Kita dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Kolongo
jangene b'a ye k'a fɔ dugulamɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko Bamanchu k'u bɛ taa ni ka segin na yen fanfɛlaw la Forêt Bawule i b'a ye k'a fɔ u ye tiɲɛli dɔw kɛ a ma mɛn kosɛbɛ f'a kɛra sababu ye ka ONG maa 3 ko u bɔnɛ u ni na k'u kɔni bɛ munumunu na u ka munumunu yɔrɔ ni yɔrɔ minnu ka surun ni waati in na o de ye Kolongo mara ye Kita fanfɛlaw la ko wulikajɔ ka sigi sen ka joona an ka wolomasiri tabaw fɛ walasa ka dankari kɛ ninnu na u kana se ka tiɲɛli wɛrɛ kɛ minnu ye ONG maa 3 in bɔnɛ u ni na ko armée kɔni ye i jɔ i jɔyɔrɔ la sabula olu sera ka u nɔbɔ ni ka ta kɛ u kan minnu kibaruya fɔtɔ filɛ nin ye Kolongo fanfɛlaw la ko wulikajɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ k'o ka kɛ joona ko walasa dankariw la Jagu Kebe. Bon Mas ne bolo nin ye wale ka se ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka u lasɔmi donc a ka ca Ala fɛ ni nin kibaruya sugu ninnu dira fɛn min ye wolobasiri tabaw ye wuli ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni ka jamana dugu kɔnɔdenw k'olu sécuriser parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Bamanci ninnu o ye na ni stratégie ninnu ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 ni ko ma bɔ la i b'a ye k'a fɔ u kɔni b'a kɛ u baarada ye donc an b'a jigiya k'a fɔ fɛn min ye dugu kofɔlen ye wulikajɔ bɛna kɛ ka s'u ma joona joona cogoya min na u bɛ se ka kisi ni maa kofɔlen ninnu ka tɔɔrɔ ma. Yanate. Bon an bɛ dugawu de kɛ Kebe y'a fɔ cogo min na Mas an ka dugawu kɛ. RFP wulikajɔ a bɛ sen na kulu min bɛ yen ni olu kun kɛlen don ka wele bila maaw ma kunun ni Jamil Bitar ale ni Imam Umar olu bɛ a kulu ɲɛfɛ u y'a jira k'a fɔ ko u ye u ta bɔ a ma ko ka a bila sibiri la maison de la presse la a fɔ fɛn min ma ko sujet tabou n'o de ye k'a fɔ ko nin kuma in an ka nin kuma in to yen an ka nin kɛ jakumabo ye ka bɔgɔ k'a kan ko o tɛna ye a la fɛn fɛn b'u kun n'u kan cɛ k'u bɛna a fɔ ɲininkali de kɛra Bitar la k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ in jɔyɔrɔ ko kɛlɛ don walima ni min don a ko olu tɛ calcul kɔnɔ k'olu bɛ fɛn kelen min nɔfɛ ko o de ye baara ka kɛ a kɛcogo la comité stratégique o ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ k'u bɛ a ɲini a fɛ ko ale k'a ka position k'a clarifier k'a fɔ n bɛ yan fɛ ko ni ale kumara sisan ko labɛn bɛ sabati juru ko bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu ko mais ko n'ale ma kuma ko o de bɛna gɛlɛya a baaraw la ko b'u ta bila sini na ko k'a sababu kɛ maa min bɛ ni u ye o suspend ka bɔ u ka ɲɛmaaya la n'o ye Bukar Karamɔgɔ Keyita ye k'ale furumuso ko o tanyana o tanyani kosɔn ko olu bɛ a bɔ a ma ni ka a bila sini na maison kɔnɔ kɔni de la presse bisa dɔgɔtɔrɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga a ko a bɛna kuma k'a bɛna ɲɛfɔli kɛ faso jama ye an bɔli AES la ala k'an kisi AES bɔli CEDEAO la ala k'an kisi sɔfurulayi a ye sitanɛ kɛ AES bɔli CEDEAO la k'a bɛna o ɲɛfɔ a bɛna accord ko a bɛna o fana ɲɛfɔ wele bilalen don ni min na jɔ i b'a payer dɛ tiɲɛ ye sɔgɔsɔgɔ ye a yɛlɛlama ko tɛ dɛ AES ye bɔli min kɛ CEDEAO la AES ye bɔli min kɛ CEDEAO la AES ye bɔli min kɛ CEDEAO la ko a bɛna o ɲɛfɔ faso jama ye n'o ɲɛfɔra sa i b'a ye k'a fɔ banni min kɛra accord pour la paix la min baara kɛra Algérikaw fɛ yen ko a bɛna o fana ɲɛfɔ o ɲɛfɔlen kɔfɛ sa jamana yɛrɛ bɛ danko min na bi politique ko taasira fɛ M5 ko ni a tɔ bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔ la science est publique palais des sports kɔnɔna de don kunnafonidilaw dɔrɔn tɛ dɛ ko wele bilalen don faso jama bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ kana kɛ a ko seere ye Jagu Kebe. Fɔlɔfɔlɔ la M5 mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Bitar ni Imam Umar Jarabi kulu min ɲɛfɛ u ye u ka sigi bɔli min kɛ a ma ne kɔni bolo an bɛ don min na i ko bi
M5 n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa fɔlɔw bɛ yen nɔ ko olu fara ka bɔ u la n'olu ta kɛra M5 Mali kura ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu fana bɛna tiɲɛ ɲɔgɔn ye ne kɔni bolo o tɛ M5 si arrangé a t'u si arrangé parce que n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko kulu ko yɛrɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'i kɔ malidenw de bɔra hali n'a sɔrɔ n'a don kelen kama mɔgɔw ɲɛmaaw tun b'u la mais ɲɛma ninnu sera ka fanga sɔrɔ cogo di u sera ka danaya sɔrɔ cogo di parce que malidenw tun b'u kɔ ni nin kulu n'a fɔra k'a fɔ ko nin y'o fana jɛnsɛn cogo ye mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ ko actualité bɛ jamana kɔnɔna la k'i t'o kalama donc k'a fɔ ko o maliden kelen ninnu bɛna bɔ tuguni ko ka tugu u kɔ hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔ dɔw tugur'u kɔ ne kɔni bolo a tɛna kɛ réussite i n'a fɔ 14 janvier jama kelen min fana bɔra tuguni ne kɔni bolo a tɛ kɛ ten tɔ donc an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ ko nin kulu in fana ko k'u cɛ ci tan maa dɔw bɛ yan fɛ maa dɔw bɛ yan fɛ ne kɔni bolo sigi ka fɔ o ye damu ye u bɛ se ka prôner ka taa o sira fɛ. Voilà ne tɛ jɔ ye ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma. Amina rabi. N ka fɔta y'o ye. Kɛmɛ ka kuma kuncɛ kuma. Masi ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn kun sɔgɔli ma na an ka foli bɛ s'u bɛɛ ma.